Mali yɛrɛ sariya bɛ mɔgɔ jɔn ye komi n'a fɔ laada furakɛlikɛla. O ye maa ye maa min ni sida kɛmɛ k'a lakodɔn ni furakɛli ye ni an ka laadala siraw ye ka jamanadenw sigida mɔgɔw furakɛ cogo ɲuman kɔlɔlɔ tɛ min na ni an ka laadala siraw ye o de ye laadala furakɛlikɛla ye jamana kɛmɛ ka min lakodɔn. Lahala jumɛn sigilen don sen kan Mali kɔnɔna la bi yaasa i bɛ se ka kɛ laadala furakɛlikɛla ye n'i ye Mali sariyaw ta k'a lajɛ. Arrêté 95 kɔnɔna na maa minnu ye laadala furakɛlikɛlaw ye tiɲɛ don n'i ye laadala furakɛli yɛrɛ définition ta k'a lajɛ OMS ka fɔcogo la laadala furakɛlikɛla ye maa ye maa min y'a ka dɔnni sɔrɔ tiɲɛ siraw fɛ walama karamɔgɔ siraw fɛ tuma dɔw la ni an ka danbe siraw ye ale ni an ka tradition siraw ye an ka seko n'an ka dɔnkow farafinna seko ni dɔnko a bɛ se ka kɛ yiri siraw ye a bɛ se ka kɛ dugujukɔrɔfɛn siraw ye a bɛ se ka kɛ hali kilisi gansan ye yaasa ka se ka buna adamaden furakɛ nka yaasa Mali jamana ka sariyasun min bɛ yen nɔ n'an b'a fɔ ko arrêté 95 o ye sariyasun minnu bila sen kan yaasa jamana ka i lakodɔn laadala furakɛlikɛla ye tuma min na sigida y'i lakodɔn fana k'a fɔ ko e bɛ se furakɛli la ni cogo ɲuman ye jamana ko i k'i jija i ka sɛbɛnfura ta sɛbɛnfura min n'an b'a fɔ a ma ko agrément mais a y'o agrément fana ta ka o kilan sigiyɔrɔma damadɔ ye a sigiyɔrɔma fɔlɔ ko furakɛlikɛla dɔw bɛ yen nɔ minnu bɛ baara kɛ ni bagangolow ni bagan kɔnɔsogow ni fɛnw ye a bɛ f'olu ma ko médico-droguistes o la e bɛ se ka o sɛbɛnfura ta a carte professionnelle tagalen ɲɛfɛ san 3 kɔfɛ i bɛ se ka agrément ɲini a la a sɛbɛnfura filanan an b'a fɔ o ma ko herboriste ye jɔnw ye o ye maaw ye maa minnu bɛ yen nɔ k'a fɔ ko e ye laadala fura bɔla de ye mais i bɛ laadala fura bɔ k'a proposer maaw ye u ka t'u yɛrɛ furakɛ ni a ye fura ɲaga bɔ i b'a feere u ma u ka t'u yɛrɛ furakɛ ni o fura ye donc o la i b'o carte professionnelle ta an b'a fɔ o ma ko carte verte Mali la tagalen ɲɛfɛ san 3 kɔnɔ i bɛ se ka demande kɛ agrément ka sɔrɔ yaasa i ka taa boutique yɛrɛ dayɛlɛ ka to ka taa fura bɔ kungo kɔnɔ ka n'a feere mɔgɔw ma u ka t'u yɛrɛ furakɛ ni a ye o la maaw yɛrɛ bɛ taa tobi k'a labɛn komi a ka d'u ye cogo min na ka se k'u yɛrɛ furakɛ o kɔfɛ sɛbɛnfura dɔ bɛ yen nɔ an b'a fɔ min ma fana ko carte thérapeutique o la o ye laadala furakɛlikɛla yɛrɛ de ye carte thérapeutique min n'i b'o ta arrêté 95 ka ɲɛfɔ cogo la o carte in bɛ wagati jan k'i bolo san 3 kɔnɔ i bɛ maaw furakɛ e bɛ taa fura bɔ ka na e yɛrɛ de b'a labɛn k'a bɛn a fura tacogo a dosage fo ka taa se fura labɛn cogo n'i b'a kɛ comprimé ye ou bien n'a sɔrɔ i b'a kɛ fura jiman ye ou bien n'i b'a kɛ gélule ye ka sɔrɔ k'a di banabaatɔw ma banabaatɔw k'a ta kɛcogo la min bɛ yen nɔ ni kɔlɔlɔ tɛ sɔrɔ a la donc o la n'o ye san 3 bɔɲɔgɔn k'i bolo i bɛ se ka laɲini kɛ i mago bɛ agrément na yaasa ka cabinet dayɛlɛ. Mali kɔnɔna la bi laadala furakɛli a koɲa bɛ cogo di bi. Mun ka kɔlɔsili la Mali laadala furakɛli mago bɛ jamana ɲɛmaaw ka accompagnement de la structure technique minnu sigila laadala furakɛli yɛrɛ dɛmɛni kama depuis 2002 ka se bi ma olu ka kɛta fanga ka dɔgɔ kosɛbɛ wa tuma dɔw la an mago bɛ kunkolo minnu na pour que ka se ka an dɛmɛ ani ka se ka an faamu an ka jɛn ka sariya sira dɔw ta ɲɔgɔn fɛ laadala furakɛli ka taa ɲɛ o ko gɛlɛya bɛ Mali kan kosɛbɛ parce que laadala furakɛlikɛla tɛ Mali la min b'a fɔ ko structure technique dɔ ye accompagnement k'i ye yaasa i ka baara ka se ka ɲɛ i bolo banabaatɔw ka se ka kisi ka bɔ i ka fura kɔlɔlɔw tɔɔrɔ ma donc o gɛlɛya bɛ Mali kan kosɛbɛ. An y'a mɛn k'a fɔ ko nin wagatinin na k'i ye gafe dɔ bɔ laada furakɛli koɲa kan Mali kɔnɔna la i bɛ se ka mun de fɔ an ɲɛna o ka gafe in kan. An ye gafe min sɛbɛn a gafe tɔgɔ de ye ko pouvoir qui guérit en Afrique gindo min bɛ mɔgɔw furakɛ farafinna o tɛ gindo wɛrɛ ye n'i ye laadala furakɛli ta k'a lajɛ laadala furakɛli bɛ kɛ ni cogoya caman ye anw fɛ yan nɔ an b'a fɔ ko maa minnu bɛ furakɛli kɛ ni yiri ye maa minnu bɛ furakɛli kɛ ni kilisi ye maa minnu bɛ furakɛli kɛ ni suya ye maa minnu bɛ yen nɔ n'u bɛ furakɛli kɛ ni ji ye walima dugukɔrɔfɛnw ye kɛcogo de b'a la organisation ouest africaine de la santé à travers l'OMS olu ye fɛɛrɛw bila sen kan k'a fɔ ko méthodologie des pratiques de la médecine traditionnelle laadala furakɛlikɛla bɛ se ka yiri bɔ k'a kɛ ka maaw furakɛ u ka se ka nafa sɔrɔ a la cogo di k'a sɔrɔ a kɔlɔlɔ fanga ka dɔgɔ fura yɛrɛ n'i ye yiri bulu ta k'a lajɛ yiri bulu kilo 1 a kan ka tobi ji litiri joli la yaasa a nafamayɔrɔw bɛɛ ka se ka bɔ ka kɛ fura ji la wa banabaatɔ k'a ta k'a sɔrɔ a ma kɛ surdosage ye a ma ani fura yɛrɛ tacogo ani fura kelen kelenna bɛɛ lajɛlen yɛrɛ a emballé cogo an kumana olu kan ani an ka laadala jiri minnu bɛ yen nɔ k'a fɔ k'u kanunen don kosɛbɛ farafinna kɔnɔ o bɛ se yiri 200 bɔɲɔgɔnko ma an ye olu bɛɛ lajɛlen tubabukan tɔgɔ ani a bamanankan tɔgɔ an ye olu fara ɲɔgɔn kan gafe in kɔnɔ ka tila ka yiri ninnu a nafaw a n'a kɛcogo ɲuman kɔlɔlɔ tɛ min na an ye olu sɛbɛn nin gafe in kɔnɔ ani Mali laadala furakɛli sariyaw yɛrɛ ka taa se Congo ani an dafɛ jamana caman ma olu ka sariya min kumana laadala furakɛli yɛrɛ kan k'a réglementer k'a kɛ kɛcogo ɲuman na ka bɛn ni nin jamana ninnu ka tagabolow ye an ye o sariyaw sɛbɛn yaasa laadala furakɛlikɛlaw ka bɔ kunfɛ taga la an bɛɛ lajɛlen ka jɛn ka ɲɛtaga sɔrɔ farafinfura ka ɲi mais kɛcogo juguya kama i bɛ se k'a kɛ sababu ye ka bɔnɛ se a tabagaw ma. Aw ni tubabufura baarakɛlaw a bɛ ɲɔgɔn kalama. An mago bɛ min na laadala furakɛlikɛlaw ni farafinfurabɔlaw k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma o gɛlɛya de bɛ Mali kan mais an mago bɛ fara ɲɔgɔn kan min fana na an ma se k'o sɔrɔ gɛlɛya tɛ nanzara furakɛlikɛlaw fɛ gɛlɛya tɛ farafinfurabɔlaw fɛ mais ɲɛmaaw yɛrɛ damaw de kan ka gɛrɛ ɲɔgɔn na ka ɲɔgɔn faamu yaasa bɛɛ lajɛlen kɔfɛ ma ka se k'i tɛgɛ di ɲɔgɔn ma. An b'a dɔn k'a fɔ a ye lajɛrɛ mun kɛ nin y'a tile damadɔ kɛra mais laɲini bakurubaw yɛrɛ o ye mun de ye. Laɲini kumaba minnu bɔra a kɔnɔ o de ye bi Mali laadala furakɛlikɛlaw mago bɛ u yɛrɛ tɔgɔ la ordre ka yaasa laadala furakɛli bɛ se ka ɲɛnɛmaya cogo min na
ani k'a kɛ kɛcogo ɲuman na